Voilà ces trois frères d'une même famille, des gens qui ne possèdent pas de valeur. Ils croient qu'ils vont venir nous emmerder. Des gens qui mangent la chair des chiens. Ulusuko dunao. Masami alaye. Nyo afa onyena. Woni kele nye sia woloma kele wabe soma. Beba donga foko mianga dente malien yere woloyi. Aw ma famia kele nege taula. Kele mandawi. Kele kari bakar dini. Aw te kele fe. Mianga te malien di. Mianga be bo. Masami alaye bobo jula sodi. Masami alaye ora news yoro la je uni Burkina manjang. Bakar la ilaha. Hey, la ilaha. Tejigiso ni madofra. Aberalache. Tejigiso ni madofra. Ngate malien di. Aunte wulu sogodu. Wallahi. Billahi. Sumatallahi. Malien diente dolominae. Wallahi. Billahi. Men kali kronela. Malien diente wulu sogodu nae. Masami alaye. Damelakau. Nou ye Mali sinafou ye. Mali sinafou. Miangau. Ni alache Burkina di. Mena yen toro me siakele me mbo glonento. Me seun. Swari be moloa. Fo swari be moloa. Ni jamana ko sera ni mo ma me be boro fiena. O ko jugude nye jon fanini. Ma mo si fanni. Me fe ka fodron na auto malien diwni ay tonranke odi. Ore la Asimi Goita flene kanga jamana datuguna ntwa kono. Dorete mianga e nyengo di Mali beba kalama. Mianga te signmai Mali beba kalama sijugu de do. Uni Burkina be o bekili. O Burkina be nunu ulu bora tugu into Niger. Yae, les Moré Naba vient de Niger. Ore ma Burkina Chia woloma kelebe Burkina. Burkina be ou te nyon fait. Depuis ala ou down ma ke nyon fait wote ke nyon fait fo dien wuli. Basami ala comme sigaso wayerma ay aw jonga funya na sa malien te malien de me ko bla malien de na malien de balika jimi wa malien te ni ala che mianga dinte malien mianga de me bo Burkina di ma famia mianga te malien ne de afo herebe si herebe clé ware refuko wulu soko dunte malien sonye malien dinte wulu soko dun ante dolominaye wa ante e fali soko dun mianga be bo Burkina di ore la niye Burkina be sonaje Burkina be ka juguya Burkina be ka nyenguya ali mianga ka bamananga foto ni Burkina be tay be clean mianga odiru wo Burkina di masami alaye anga jamana atombo tambara atimbi tambara mais depuis là Mali dan Mali ma deli ka ke jamana jashile fo mianga denale muna parce que mianga te malien yi sigi du la sianga jamana kono ay burama fane nyininga ay burama fane nyininga ay burama fane nyininga burama fane est-ce que mianga e malien boy ka fo boy ka tariku di wallahi burama fane ne do ni ne be burama fane do ngate ma yere kan burama fane la mono ngo du kono kuma be mana foli kama ne malien de yere de mo se du de bagar de nga malien la ne malien ni a belate kare ko na moblini sur carte mianga te malien ye sigidu la sianga jamana kono malien dinte foka diewuli malien dima delika duga ka se niveau ma somba auna jugoba auna mais ninta on sonye niye moshu sonne moshu bora Niger donc niye Burkina Faso la je Ibrahim Ouzouduna ka tiani konoba la je ka Asimi Goita la je ni be muso kelen de fa kelen ba kelen jamana kono de sigidu sanga malla ye famu sari awsaw ulu ye Burkina be odi Burkina be u bora awsaw la masami alaye Mali mianga nunu oni sinafo nunu masami alaye u bebo Burkina di donc ori la news yoro la je ni munte 100 o be sigaso
ni mun tɛ Sikaso o bɛ dugu in tɔgɔ Kucala a bɛɛ n'Ala cɛ nkalon t'a la. Sumano voilà merci à vous Salima. A bɛ Sumano ɲininka Sumano non Sumano kɛ monsieur Sumano ye jelikɛ in n dɔgɔnin de don mais n tɛ don bɛɛ la a bɛ n dɔn ka tɛmɛ Mali bɛɛ kan n dɔgɔnin de don an bɛ ɲɔgɔn dɔn anw ye bololakadenw de ye Tata Bambo ka kɛnɛ kan an tun bɛ ballon ta an bɛ siɲɛ ta ye an bɛ ɲɔgɔn dɔn Bamakɔ Mambo sa Bamakɔ Mambo an bɛ ɲɔgɔn dɔn mɔgɔbadenw bɛ ɲɔgɔn dɔn Asimi Goïta tɛ malien ye donc malien a bɛ ka mun k'aw la parce que RCC de don ni kɛlɛ in ye siya kɛlɛ de ye e m'a ye Sikaso ka si tɛ ka bɔ ka kuma i m'a ye Kucala bɛɛ kelen bɛ k'i makun masa min ye Ala ye parce que miyanka den ninnu o ni u ka mɔgɔ ninnu u tɛ bɔ ɲɔgɔn kɔkɔrɔ RCC de don ne balamɛbagaw Ala sago aw sago n ye miliyari 10 n y'a da miyanka den kunkolo kan ni mɔgɔ min y'a sɔrɔ a y'a faga n bɛ miliyari 10 d'i ma n'i y'a minɛ n bɛ miliyari 10 d'i ma masa min ye Ala ye ne balamɛbagaw ni miyanka den ninnu Ibrahim Traoré ye miyanka den ye Asimi Goïta ye miyanka den ye mais n'i y'u bɔkolo ta k'a lajɛ u bɛɛ bɛ bɔ Hausaw de la masa min ye Ala ye nin den saba denkolonden saba masa min ye Ala ye depuis Ala y'u da u ma deli ka foyi sɔrɔ u yɛrɛ ye k'u bɛna denkolondenya k'u bɛna Ala waleya an ka jamana kɔnɔ ne balamɛbagaw l'heure est grave pour la première fois dans l'histoire de notre pays an ye maliyɛn denw ye u bɔra ka yafa deli ko est ce que u bɛ se k'a fɔ ko kɔngɔ dɔɔnin b'u la ko est ce que maliyɛnw de ko ten maliyɛn musow ko est ce que u bɛ se k'a fɔ ko kɔngɔ dɔɔnin b'u la maliyɛnw ko ten maliyɛnw bɔra bi k'a fɔ ko est ce que u bɛ se k'a fɔ ko minɔgɔ dɔɔnin b'u la maliyɛnw de bɛ ka bɔ ka ɲininkali kɛ ko est ce que ni minɔgɔ b'u la k'u bɛ se k'a bɔ k'a fɔ ko minɔgɔ b'u la k'a sɔrɔ u ma taa kaso la e ma dɔn diɲɛ laban sera maliyɛn denw de filɛ ka bɔ k'a fɔ u fa jamana kɔnɔ ko est ce que u bɛ se ka bɔ k'a fɔ ko minɔgɔ b'u la maliyɛnw de bɔlen filɛ k'a fɔ ko est ce que u bɛ se ka bɔ k'a fɔ ko kɔngɔ b'u la ko k'a sɔrɔ u ma taa kaso la basa min Ala ye furankunna Ala ye furankunna halaki furankunna min ni Ala y'a halaki wallahi furankunna man nin k'a ka jamana kɔnɔdenw na mais mun de bɛna nin kɛ ni adamaden kɛra i tɛ Ala bato i tɛ siran Ala ɲɛ miyanka ninnu ye kafiriw de ye masa min ye Ala ye u tɛ Ala bato u bɛ wolo u bɛ gulɔ de d'u denw ma depuis den bɛ wolo gulɔ de bɛ di den ma depuis den bɛ wolo den bɛ ko ni gulɔ de ye u bɛ wulusogo de dun masa min ye Ala ye Ala t'u fɛ Ala ko wulu sogo tɛ dɛ maa min bɛ wulu bila i ka du kɔnɔ ko mɛlɛkɛ ɲuman tɛ jigin o du kɔnɔ maliyɛn tɛ kafiri ye Asimi Goïta Ibrahim Traoré Tchani ninnu ye kafiri siw de ye masa min ye Ala ye n kelen bɛ ka miliyari 10 bila a kunkolo kan à vie ou à mort ni mɔgɔ min y'a faga n bɛ miliyari 10 d'i ma n'i y'a minɛ n bɛ miliyari 10 d'i ma a y'a ɲini aw k'a faga wulu don wulusogo dunna ye wulu de ye k'a fɔ wulusogo dunna ye wulu ye n'a y'a sɔrɔ a y'a faga foyi t'a aw la ne balamɛbagaw ni wanya ninnu wulilen filɛ ka n ka jamana kɛ faden sago jamana ye pour la première fois dans l'histoire du Mali maliyɛn den ka bɔ k'a fɔ ko est ce que a bɛ se ka kuma a fa jamana kɔnɔ ka sɔrɔ a ma taa kaso la a y'a lamɛn nkalontigɛ ye maloya ye Bakari den ma a y'a minɛ aw k'a faron sariya jumɛn fana ko i ka dugu ka dekun fɔ ko a ti bɛn i n'a fɔ misaliya la bi tajiko gɛlɛya bɛ Mɔpti ka bɔ k'o fɔ bɔlɔlɔ sira kan yala o bɛ se ka jate ko ye min kɔnnen don sariya fɛ wa walima musolakaw bɛ yan tile 3 tile 4 u b'u dama kasi anw de ye ji tɛ na robinet tɛ yen an ka bɔ k'o kunnafoni di o kunnafoni ditɔ la o bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye wa jamana kan wa a kɛto b'a la n bɛ bɛɛ fo merci. donc o de ye maliyɛnw de ye Moti masa min Ala ye ko kɔngɔ b'u la ko ji t'u bolo k'u ko k'a min ko est ce que ko n'u bɔra k'a fɔ ko ji t'u bolo ko est ce que o tɛna taa u la taa kaso la wa
ko masa min ala ye ko kɔngɔ b'u la ko essence tɛ yen ko est ce que ko n'u bɔra k'a fɔ ko essence tɛ yen ko est ce que o t'u bila kaso la ne balamɛbagaw e ma dɔn maliyɛn den ninnu ye maliyɛn denw kɛ den fɔgɔnɛw ye nin ye maliyɛn de y'a fa jamana kɔnɔ ka bɔ ka ɲininkali kɛ ko est ce que a bɛ se ka bɔ k'a fɔ ko kɔngɔ b'a la ayi kana bɔ k'a fɔ ko kɔngɔ b'i la n'i bɔra k'a fɔ ko kɔngɔ b'i la masa min ala ye ne balamɛbagaw ces déchets humains ils ont échoué u échouera u ye fɛn fɛn b'u da kɔnɔ u ma se k'a si kɛ u ye jamana in ci ka jamana in kɛ déchet humain ye a ye maliyɛn musow kumakan na mɛ n bɛ sa masala kali la Taba ɲinan kɔ o le k'a ka wele ko cité du Niger a bɛ wele ko cité du Chinois parce que a bɛ wele ten parce que tubabuw bɛɛ taara Chinois ka cité kɔnɔna sɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye o parce que tubabuw taara de donc sotigi caman y'a ka so datugu an t'a di Chinois ma Chinois nɔgɔlen mais bɛɛ tilala ka laban k'a di i b'o fana kɔrɔ dɔn i bɛ kanga don i b'o fana kɔrɔ dɔn i ka so datugulen tubabuw taalen o de ye Chinois se cité kɔnɔ n'o tɛ i tun bɛ Chinois compter cité kɔnɔ mais bi a kɛra Chinois ka cité ye an ni tubabu ka sigi ka di u y'an bila condition bɛɛ la papier banna an bɛ AMO la an bɛ INPS la bon i tɛ Chinois baarakɛla dan yan ma interprète ninnu fɔ contrat de travail bɛ mun na ou bien papier dɔ b'a ni karisa cɛ a tɛ yen contrat tɛ Chinois baarakɛla tila si bolo a bɛ chauffeur kunda komi a b'u ka yɔrɔ jɔsila kunda hali u ka tobilikɛla ne b'a fɛn fɛn dɔn contrat t'u ni ɲɔgɔn cɛ n'u ye yɔrɔ dɔ sɔrɔ ko yɔrɔ min ka di ni cité kɔnɔna ye u b'a f'i ye k'u bɛ voyager u tɛ voyager dɛ u bɛna bɔ yan u bɛ taa yɛlɛma yɔrɔ wɛrɛ de o ye ka baara bannen yɔrɔ olu ni tubabu tɛ se ka donc ko maliyɛnw kɛra jɔn fana u ka jamana kɔnɔ masa min ala ye ko mali quartier min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko cité de Niger masa min ala ye ko chinois nana ni ka tubabuw fana gɛn k'u bɔ yen ko a kɛra cité de chinois ye o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye mali baarakɛlaw assurance t'u la foyi t'u la parce que o chinois minnu bɛ jamana kɔnɔ olu de bɛ sanu bɔ ni ka taga n'a ye chinois ka dugu la ni batara den ninnu ye ninnu y'an ka jamana kɛ yeko fila ye k'an ka jamana kɛ fadensago jamana ye ne balamɛbagaw l'heure grave masa min ala ye ninnu bɛna don min na u ye kuma min b'u da kɔnɔ k'u b'a kɛ maliyɛnw ye u bɛna don min na u y'u bolo ɲɛsin fɛn minnu ma k'u b'a kɛ u bɔra yan ko buwa ma baara kɛ buwa ye démocratie bali buwa y'a to maliyɛnw tɛ kuma an bɛ bɔ mun kalama u ko fɛn bɛɛ ko fo démocratie ko kuma tɛ yen tuguni